Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan nemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوك على بركة كسالي دولة صون هرما كانوي على كرابي كسيني نما باكا أنا سمغو بلا جلي ani maoma de yutu nyonya fokata jodonse ala kanen au beye o jamakulu sanuma infe bi wajulu keneka niye anye doimana ankara Seydi Sharif Usman Madan Haidara aleka furu sanuma inkono mauludu dogokun konnana kene mimbe sigi kake nyiningali ani jabiye ala sonama abaro bela jelen kera kabbe septembre kalo tletani shegin samba fla ani muga ani nani mi ala sona ma barakun folo anguyo oira awla kateme ni sigidayi aw bina barainta ko flana odeye nen aw anga jeka nyama dafe ami timeni anga nyingali to anjora muga ani sabana ne la ami siga ka pour que hakelu ka doro sur question to la nyingali muga ani sabana ambara musodo ko utia fatura ko lu mo fla de to nga bitiki be cheinfe de werebe ufe o betoka musaka ke bitikina nga chamatla nga chetla ko mo besina yal mani chetla wajibara domina uye munun musaka obi jate chefewa walma ati jate afe amala musoroka nyingaldo mo ani sabanando bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sallam ami folo ka segi ka ambade umfo asrabi ala bulu be mako bi lafia de la mais aw ya ka lafia be tien ka fo aw ya ka lafia bla ala ka dine lamenina sara mimbola aidara tse ko fo mais ala de bo o sara amba nyine o ala infe aw ni ne de ku imbe kun ya nga balo here la kali jine soro ala ko no ya mbe amen amen hami minum bana ala nyeba bela ya rabbi ala mu wulila amen amen amba fe chugo mina ayeru kama ala ma kerati amen amen amba fe chugo mina ayeru kama ala ma kerati amen amen akana John Ayarola ni aw ye ni dugaw mi mamne ni nyate o mine yoro foila cheminu biya muso minu biya minu yere di alamado ala kira kishin nema ba ma na ka kira ya Jibrila bi jingaka mauna ani ala bi pmanyo ve ahadisul qudusi la Jibrila to kalama Allahu akbar me ona tabe ni ko kungelera ala kira bolo abi demsenu de fara ɲɔgɔn kan ani cɛkɔrɔbaw sijew kɔrɔlenw ani musokɔrɔba dɛsɛlenw a b'olu de fara ɲɔgɔn kan ka dugawu ɲini u fɛ ni kɛlɛ min gɛlɛyara n'a bɛ taa jihadi kɛyɔrɔ la munna denmisɛnnin bari u don c'est-à-dire bari u don bari u bamanankan ye jumɛn ye dɛ ale t'a la ale c'est-à-dire ina fo sisan a fɔra a ko sɔrɔ ko dɔ bina dɔ muso ka dɛ ko k'a tigi ɲini denmisɛnnin maa si t'o ɲininka kumana ale ye bariwu de ye quoi voilà a sen t'a la quoi denmisɛnnin i n'a fɔ ala kotali la ani ala juguyali la denmisɛnninw sen t'a la voilà cɛkɔrɔbaw hal ni mi ye dɔ kɛ jurumu na bi kɔni ne ma da la hal ni y'a ɲɛ sɔrɔ ko i bɛ se bilen a b'olu fara ɲɔgɔn kan k'u ka dugawu kɛ
k'a yira an na ala mago bi mɔgɔ dɔw de ka kan na nabilayi musa alayhi salam a ye ala wele ko dɔw la ala ko n ti sɔn fo i ka n wele ni nɛn ye min t'i da kɔnɔ a kamana gwana ko bɛ kɛ cogo di u y'a ɲɛfɔ a ye i bɛ dugawu ɲini maa wɛrɛ fɛ o de ye ka ala wele ni nɛn ye min t'i yɛrɛ da mana an bɛ da la yan kamaw bɛ dugawu minɛ ala bɛ sɔn wa kama fosi tɛ yen ka tɛmɛ ala kanuni ni ala dɛmɛni kama kan aw sara bɛ ala bolo ni dugawu binna ye an t'a ɲini yɔrɔ si bilen ala kana bi an ba dɔ bɛ yan ale ye wulila de ye spécial ansaru tɔgɔ la tɛ a yɛrɛ tɔgɔ la ka bɔ Amérique ka na yan Guinéen don mais depuis an taara Amérique ni muso in y'an lakodɔn n'a nana ka na baya kɛ a ye mɔgɔ dama min cɛ ka na baya kɛ ala de b'a hakɛ dɔn a kelen ala de b'a hakɛ dɔn a tɔgɔ ye ko awa gɛ kaba ni an balimamuso ni an bamuso bi kɛnɛ kan an bi fɛ a ka wuli ka na mikoro la ka na foli di mɔgɔw ma awa jɛ kaba u ka accompagner ka na n'a ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما تندا كفو والله لا كرمو أيدرا على الأسر الله ibe ko kebe ke modo nya atalo kramo aidra sutala nyeme fola malien nye nka fole sal ko na Amerique ke ko malien amina nka ko malien ale ke imina ala le na kala malinye wallahi ala mali masa kenya ya hakli ala madira malien ma ala madira salama bema keni efemendi na kamale ke indi wallahi na kamale ke indi ite ke yulo fi bima do ala e ala surakata msole ken sababu di kanela segurundo nye barka bla lal benya kuma bara kumtese kuma tenkono wallahi ala nin kunye ambalma muso ye min ni a taara ka baya kɛ Hayidara bolo Hayidara ka Amérique tagala ala sɔnna ma ka kɛ ni mawluduba in a nana an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o muso fila bi cɛ kunna cɛ banna o de don nafolo o bi jago de k'a la bon alhamdulillah ala k'an bɛɛ sɔn ma sariya la ni mɔgɔ banna tiɲɛ de bɛ tila o kɔni ni banni kɔni kɛra min bɛ yen dɔrɔn o ye tiɲɛ tila de ye ayiwa mais cɛ banna muso fila b'a kunna bitigi b'a bolo o bɛ ka bitigi feere o bɛ ka k'o k'u ka musaka ye ne hakili la muso fila bɛɛ de bɛ ka k'o kɛ musaka ye o bɛ ka du de balo n'o ye sakɛ ka du ta n'o ye n'o de don duden bɛɛ de bɛ ka k'o dun ayiwa sariya la ne ka faamu na ne ma baasi ye o la ni tiɲɛ bɛ tila olu bɛ o sara cogo di ne ma o sara cogo ye o a yɛrɛ de ta don aw de bɛ k'a dun n'a ka da a b'a bɛɛ dun kɛ mais sariya ye min ɲini o ye tilali de ye a kan ka tila sariya la cogo min na parce que mɔgɔw ni yɔrɔ tɛ kelen muso ni yɔrɔ ni denkɛw ni yɔrɔ tɛ kelen muso ni yɔrɔ ni denmuso ni yɔrɔ tɛ kelen bɛɛ ni yɔrɔ de don tiɲɛ na
Oh, maintenant yoro ka bengan kera an ka baara kɛ ka balo n'a ye yan'a tilali cɛ o y'a yoro ka ko de ye ni bɛnkɛr'o ka bɛɛ fɛ ne ma baasi ye o la yan'a tila don cɛ ala k'an bɛɛ sababu ma. Ngare muka aninanina ambara musudo ko ale fɛ ka baara tiɲɛna ale furu sutura kama ale yɛrɛ wulila ka i cɛsiri k'i jɔ ni du musaka ye nka tiɲɛ la an bɛ don min na ko bi juru karila ale yɛrɛ kan na ka sababu kɛ du musaka ye yalima sariya la a bi daga wa ale ka taa wari ɲini yɔrɔ wɛrɛ la ka na cɛ ni du sutura walima o ti daga ale ye. Ale de jɔlen bɛ ni cɛ ye. Voilà, cɛ ka baara de tiɲɛna. Donc maintenant ale de jɔra sisan ni cɛ ka musaka ye ani du ka musaka fo juru karila ale yɛrɛ kana sisan yalima a bi daga ale ka taga yɔrɔ la ka taa wari ɲini pour ka juru in bɔ a kan na ani ka cɛ lebu tɔ sutura halibi a ka baara tiɲɛnen kɔfɛ. Ah bon, ne ma se ka ɲininkali in de faamu ni e de bɛ ka ala ye gɛlɛya se cɛ ma u ka fɔ cogo la e de jɔra ni cɛ ye e de jɔlen bɛ ni du ye ayiwa gɛlɛya nani yɛrɛ ma fɛn t'i bolo bilen fo juruw karili kan na ko a bɛ bɛn ka taa wari ɲini i tɛ ka wari de ɲini n'i tɛ ka wari ɲini e bɛ se k'i cɛ ta ka du ta cogo di e bɛ ka wari de ɲini ne bolo kɔni n'i bɛ wari ɲini min ka jugu a kana ɲini haramu sira kan mɛ fɛn o fɛn bɛ ɲini halala sira kan ka du ta ka du balo n'o se bɛ muso ye sariya la o de ɲininen don a fɛ n'o se b'a ye o wajibiyalen t'a kan a wajibiyalen tɛ muso si kan i k'i cɛ ta mɛ n'i yɛrɛ y'a ta barajiba don i ni ala cɛ mɛ sariya m'a ɲini i fɛ sariya y'a ɲini i ka hukuku zawujiya de dafa furu sariyaw dafa i ni cɛ cɛ mɛ ni a sera depansi ko ma sariya m'o wajibiya muso kan sariya ye cɛ kungo de d'a ma an fadama bi bɔ alijinɛ na don min na ala y'o de fɔ a ye ko adamu i ma koto ne ta la mɛ i ni muso a ye jigin aw fila ka jigin nka e bɛ sɛgɛn fatashika ala y'a kɛ dɔmiru mufuradu de ye mɛ ka sɔrɔ a ye musanna de fɔ ko aw fila ka jigin i ni muso ka jigin mɛ a kɛtɔ ka gɛlɛya fɔ a ko adamu i bɛ sɛgɛn ma muso fara sɛgɛnni kan ko cɛ de bɛ sɛgɛn cɛ ɲuman bi yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ na e de bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn dɛ o tuma na ni muso ye cɛ ta muso ye ko ɲumanba kɛ ni muso ye cɛ dɛmɛ muso ye ko ɲumanba kɛ mɛ o t'a ma diyagoya ye silamɛya sariya la voilà. ɲininkali 25 ko yalima a bi daga silamɛ i k'i farikolo parti dɔ feere i n'a fɔ rɛn bana bɛ mɔgɔ min na bi i k'i rɛn feere ka di o tigilamɔgɔw ma u k'o dɔn banabaatɔ in t'a la k'o wari dun o bi daga silamɛya. bon silamɛya sariya ma jɛn ni adamaden fan fosi feereli ye ala ye min d'i ma mɛ silamɛya jɛnna n'a ye mɔgɔ ka jɛn i fan dɔ kɔ ka i balima dɔ dɛmɛ nka a ti feere ala y'a nila de ni gɛlɛya ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ n'i bɛ se k'o dɛmɛ ni rɛn dili ye o ma mɔgɔya kama jɛngɛn bɛ n'o ye silamɛya b'an su ka kɛ o de kan parce que silamɛya diinɛ in n y'a fɔ ye siɲɛ caman an y'a a koron ka bila fɛn dɔ de kɔnɔ ko seli ni sun ni jaga ni hiji o jɔsenw de o ti silamɛya yɛrɛ ye anw ka silamɛw caman bi faransi anw ka silamɛ caman bi ameriki u bɛɛ mago bɛ rɛn de la mɛ kafiriw kelen bi k'u bɛɛ tɔgɔ arisere alimamiw b'a la dɔnnibaabaw b'a la kafiriw kelen bi k'u bɛɛ bila lisi la wari t'i kunna k'a san i bi bila lisi la kafiri dɔw satɔ b'a fɔ ni rɛn ka ɲi ni ne sara dɔrɔn a ye rɛn bɔ joona pour que k'a kɛ ka dɔ sauver kafiriw satɔ caman de bɛ tabaruw kɛ n'u yɔrɔ dɔ ye o de bɛ don an ka silamɛ caman na parce que wari t'u kunna k'a san u kɛnɛyalen bɛ sɔrɔ ka na ka tila ka o kafiriw sɛbɛkɔrɔ neni u ka kutubaw la u ka wajulikɛyɔrɔw la
kabako dadu aka jugu mɔgɔ bi miiri ka ko analyser n'ala ma fari ka nin ko ninnu bi juguya i ma kojugu non kafiri ka kafiriya man ɲi anw silamɛw bolo wa anw b'a ɲini don o don kafiri bɛɛ ka kɛ silamɛ ye mais dan dɔ bɛ yen an k'an ka dan ye kira yɛrɛ danna dan dɔ la ani kafiriw cɛ n y'a f'i ye yahudiya dɔ de tun bɛ alakira fɛ yen yahudiya den a bɛ kira ka baaraw kɛ n y'a f'i ye kira famana a ma kamalenni ye kira ye ɲininkali kɛ ko mɛ ko n famana den ma de a bɛ min u ko kira ma ko a man kɛnɛ koyi ko a degunnen yɛrɛ don kira ko mun na an m'a fɔ n ye c'est-à-dire n bɛ fɛ a ka diinɛ in faamu u y'a min don an kunkolo la nkalon de ka ca tiɲɛ ye kira n'a ka kiraya ale salatu wa salam a wulila ka so jibirila bɛ jigin cɛ min kan cɛ min ye kuranɛ d'a ma ko ala ko ten a wulila ka so ka taa yahudiyaw ka so yahudiya kafiriw ka so ka taa kamalennin lajɛ a sera a ye foli kɛ u y'a bisimila mais u bɛɛ kabakoyara ni ɲɔgɔnna maaba ka wuli ka na anw fɛ jango an n'a tɛ diinɛ kelen na an n'a tɛ kan kelen fɔ u kabakoyara mais u ye kira bisimila alayhi salatu wa salam a ko a nana kamalennin lajɛ ko a famana a ma kamalennin fa ko den man kɛnɛ kira y'a lajɛ sallallahu alayhi wa sallam kira y'a dɔn a bɛ sira ɲini na o kɔrɔ ye ani saya man ca alors kira ko a ma k'o kɛ silamɛ ye i bɛ kisi don silamɛya la i bɛ kisi o y'a sɔrɔ a fa jɔlen don a y'a kun kɔrɔta k'a fa filɛ a fa ko a ma non kira labato asafurulayi muhamadu labato olu t'a fɔ kira parce que olu ma da ka kiraya la olu ma sɔn a ko muhamadu labato kamalennin donna silamɛya la ka sɔrɔ ka fatu o bana kelen la n bɛ fɛ ka mun fɔ ye yan u ye diɲɛ bɛɛ nege bɔ an na u y'an ba bɛɛ la u ye bɛɛ juguya bila an kɔnɔ n'a fɔra kerecɛn ka ban a bɛ k'an kɔnɔ ko tolilen filɛ nin ye n'a fɔra yahudiya n'a fɔra kafiri c'est-à-dire hali an t'i fɛ an n'i ka bɛn kare kelen na nkalon de don ala kira ka diinɛ yɛlɛmɛn'a kɔfɛ de n y'o fɔ a ye o don su i mana mɛn kira ye kerecɛnw tuubi i mana mɛn kira ye bolisɔnnaw tuubi i mana mɛn kira ye tasumabatolaw tuubi mɛ kira sera k'o kɛ cogo di n'a kun ye mɔgɔw gɛn n'i ko kerecɛn tɛ gɛrɛ i la e bɛ kerecɛn tuubi cogo di n'i ko i ni bolisɔnna tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ tuubi cogo di e bɛ ka k'a nɛni don o don fo k'i sa o tɛ k'i fɛ anw ka diinɛ mana ni unufu ye anw ka diinɛ nana ni ka hinɛ minɛ de ye ka mɔgɔw makari minɛ o bɛ se ka aya dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ko an ka ban u la kuranɛ ko an k'u kɛlɛ o ayaw bɛ yen mais u yɛrɛ t'a dɔn o aya nana cogo min na o ti kerecɛn ni yahudiya ni kafiri dama ye o hali maaya yɛrɛ ye o ye o kuma ye darul harbi de ye kɛlɛ engagelen don silamɛw ni kerecɛnw bɛ ka ɲɔgɔn faga silamɛw ni yahudiyaw bɛ ka ɲɔgɔn faga bolisɔnnaw murutilen don ni silamɛw bɛ ka ɲɔgɔn faga o kuma e min ye silamɛ ye e b'an ka force armée da dɔn an ka kɛlɛ bɛna min kɛ e b'o dɔn an k'an ka kɛlɛ hakɛ min wuli mɔgɔ 1000 kan ka taa tan mɔgɔ 3000 kan ka taa tan e b'o bɛɛ dɔn n'an ye ni kerecɛnw ye ɲɔgɔn fɛ o kuma jɛn bɛ se ka kɛ n'o ye tasuma bɛ yen ɲɔgɔn faga bɛ yen o kuma e min b'an ka gundo dɔn i b'an ka kɛlɛ labɛn cogo dɔn e ni kerecɛnw ka taa ye ɲɔgɔn fɛ e ni bolisɔnnaw ka taa ye ɲɔgɔn fɛ jɛni bɛ jɛn n'o ye kuranɛ nana k'o yɔrɔw de gosi o kuma na alors mais bi
anw fɛ Mali kɔnɔ yan foyi t'a ni chrétienw cɛ hɛrɛ ni baden kɔ an tɛ diinɛ kelen na mais an ye maliyɛn kelen ye an k'an ka ɲɔgɔn bonya an k'an ɲɔgɔn gasi sigi an k'an ka ɲɔgɔn ka hɛrɛ lajɛ an k'an ka ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ lajɛ n y'a f'u ye Amérique muso tafetigi dɔ ye église ni a école bɛɛ san chrétienne k'a bɛɛ san ko dɔrɔn ani maliyɛn dɔ ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye silamɛ ye misiri ko b'u ye a se t'u ye muso in y'a san ka d'a ma k'u ka seli a kɔnɔ u k'u denw kalan école la o tuma na anw de ko an ka diinɛ ye tiɲɛ ye mais kafiriw ka ɲumanya mana juguya anw silamɛw ta ye o ye silamɛya nkalon de ye nkalonfin min ka ɲi o de nɔ b'i ye min ka ɲi o de nɔ b'i ye tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ an balimakɛ ye rɛn t'i feere silamɛ ka ala ye min di silamɛ ma farikolo la a foyi t'i feere hali joli a haramunen don a ka feere mais a dagalen don a ka di min mago bɛ joli la ale ta dɛsɛlen don dɔ bɛ e la a dɛmɛ o ye jihadi dɔ ye mais silamɛya tɔgɔ tiɲɛna silamɛya tɔgɔ tiɲɛna foyi tɛ anw fɛ ko an ka ban mɔgɔw la mais an bɔr'o la fo an banna an yɛrɛ la balo o balo bi silamɛya kɔnɔ a b'a ni kafiri cɛ wa n ko te finenw kɛlɛ bɛɛ bɛ tefinw de ni ɲɔgɔn cɛ ka seli fɔ k'i te fin kɛlɛ de bɛ olu dama ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ se ka da u ka diinɛ na cogo di dayɔrɔ jumɛn b'a la a tɛ maa fɛ a t'a yɛrɛ fɛ a bɛ minnu neni a sirilen b'olu la a fɔ an tɛ maloya sa anw taara seli misiri dɔ la Amérique juma c'est-à-dire cɛ ye kutuba daminɛ a bɛ ka Américains neni a bɛ kɛ k'u neni ne ko cɛ ma n ko an b'a la minɛ ka seli sa n ko mais u y'an bila fɔ ɲɛfɛ an tɛ se ka wuli ka bɔ munna parce que nin ye lebu de ye nin ye arabu de ye e banni faso la ka ba tigɛ i bolibaatɔ y'i dogo ka don ni kafiriw don i t'i to silamɛw ka yɔrɔ la i bɛ taa mun ɲini kafiriw fɛ yen i taara i tulo wuli ye olu y'i bisimila et puis ka tila k'u ka nationalité d'i ma ko i kɛra an dɔ ye i bɛ tila ka t'o neni u tɛ foyi f'u ye fana han u bɛ tila k'u neni Américains t'u hali u ɲininka k'u ye mun fɔ Faransi kɔni o ye dansigi a ta la dɛ ah oui Faransi ne bɛ bɔ yen sisan Faransi gouvernement ye dansigi u ka kutubakɛlaw ka kutuba la maa o maa jɛnna n'i ye kutuba kɛ n'i ma enregistré i bɛ sa kaso la i b'i ka kutuba enregistré de a lamɛnyɔrɔ bɛɛ a bɛ taa lamɛn yen ni fɛn yera a la min man ka fɔ i bɛ taa a ka dugu la alimami bi juma fila de seli Faransi anw bɛ quartier min na o juma misiri juma fila de bɛ seli a bi anw fɔlɔ taara ni aw fɔlɔ nana alimami bi juma seli parce que misiriw tɛ yen misiri ɲɛnamaw tɛ misiri mankanniw don jamaba ti ko a kɔnɔ o tuma na a bɛ fɔ ko fɔlɔw ni filananw minnu mana na fɔlɔ alimami bi juma seli n'olu ye aw bɛ bɔ yen filanan mɔgɔw fana bɛ na a bɛ juma seli n'olu ye parce que a bɛɛ ti ku misiri kɔnɔ mais a kutuba fila bɛɛ de bɛ enregistré a kan ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa yen u b'a lamɛn Mali yɛrɛ ta a bɛ laban o la dɛ ah oui a bɛ laban o la
mali tɛ min labanw la misiri tɛ mɔgɔ faga yɔrɔ ye mɔgɔ su yɔrɔ tɛ ka kɛ mɔgɔ faga kan mɔgɔw dusu bɔ yɔrɔ tɛ fitinɛ donni mɔgɔw dusukun na k'u lami u ka pɛrɛ faso cili kama o ti misiri ye o o bi fɔ i ka politiki kɛyɔrɔ de la mais misiri ye ka mɔgɔw dusu faga ka ala jiriw la u ka hinɛ u ɲɔgɔnnaw na u ka yafa mɔgɔ ma hali minnu y'u tɔɲɔ silamɛya ka kutuba ye nin de mais n'i kɛra n'a misiri min ye ni i coronna ka bɔ i bɛ ala minɛ ka seli ni ala sɔnna ala b'i ka seli minɛ mais n'i y'a kɛrɛnkɛrɛn kɔni non i ma taa juma na non n'i bɛ juma na i b'a dɔn n'i ye alimami mankan mɛn n'i bɛ juma na walima i bɛ setanɛ ka so i b'a dɔn a y'a jan don a yɛrɛ la a y'a jija a ka nin diinɛ in dɛmɛ an bɛ sa nin kan dɛ an bɛ sa nin kan ala y'aw minnu fana karaba ka bila nin kan baara b'aw bolo dɛ mais a fanba fɔlɔ ye min ye sabali fo a ka sabali de n bɛ fɛ k'o de fɔ a ye fo a ka sabali fo a ka muɲu ka ala kɔnɔ aw damatigɛ ka neni a karamɔgɔ damatigɛ ka neni n bɛ fɛ k'a fɔ a ye kabini alakira taara sallallahu alaihi wasallam diinɛ ɲagamina hali sini silamɛ fankelenw bɛ yen minnu b'a fɔ ko abubakari ye kafiri de ye ko sedina umaru ye kafiri de ye sedina usmani ye kafiri de ye hali sini o bɛ ka fɔ mais hali sini silamɛya fankelen wɛrɛw bɛ yen ko sedina ali ye kafiri de ye a bɛɛ bɛ hayidara bolo a risirelen dafalen bon olu ye mɔgɔbaw de ye minnu tugura kira kɔ ka jihadi kɛ ka ko bɛɛ kɛ alakira nɔfɛ u ni n'u ka nafolo a ma to olu la a bɛ to karamɔgɔ jurumutɔ la min b'an bolo dɔrɔn elmukusu alal mabda an k'an ɲi genge an wuliyɔrɔ la ko ni ko tiɲɛn'i bolo ko i kan'i ka samara falen i kana escalier falen i kan'i sen fana falen ko i ka dusukun yɛlɛmɛ dɔrɔn ko i b'i yɛlɛ ko e m'a ye mangoro b'a bulu de changer yiri b'a bulu de falen mais a t'a dili falen dɛ ah oui ni tilema bɔra i bɛna si in bɛ mɔsɔmɔsɔlen o fura bi suru duguma yiri b'a fura de falen mais a t'a dili falen dɛ an ka to dili in kan ala ye kelen ye muhamadu ye ala ka ciden ye wa ni jogo tɛ diinɛ tɛ yen an ka mabdaw ye nin de an bɛ sa nin de kan mais n b'a fara kan el kemalu lillah dafalenya ye ala ta de ye n y'o fɔ ye siɲɛ caman c'est pas que minnu y'u yɛrɛ di ala ma k'u ti fili minnu y'u yɛrɛ di ala ma ko setanɛ ti s'u la non aw minnu y'a yɛrɛ di ala ma mɔgɔ bɛ se ka y'aw la setanɛ bɛ se o la o bɛ jɛnɛya kɛ setanɛ bɛ se ka ye o la a bɛ namara dɔ kɛ setanɛ bɛ se ka s'a la a bɛ ko dɔ kɛ min man ɲi mais o kɔrɔ tɛ ko dili bɔra dɛ fura de falenna o ye maaya dacogo de ye ala fɛ ala kira ka sahabaw tɛmɛna ten sahabaw bɛ yen minnu minɛna musoko la sahabaw bɛ yen minnu ye dulɔ min ne y'a fɔ yan sahabaw bɛ yen minnu ye dulɔ min a dɔw olu de ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye o yɔrɔ la ka sɔgɔmada seli fajiri seli arakan fila a ye arakan naani de seli a falen arakan naani dafalen a y'i yɛlɛmɛ ko n ka dɔ fara a kan wa u ko k'a ka ɲi alors n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn ne bi tiɲɛ fɛ ani ne ti fili u ti kelen ye mɔgɔ bi tiɲɛ fɛ mɔgɔ bi kɛ ala fɛ nka sitanɛ bi se mɔgɔ la astaghfirullahiw bɛ yen o de kama
mais astaghfirullah te ikika baraka cheni kibe ala ya fadile o shetana ya ala ka naw kishi amin ala sha kuma janyana bi haketo nabi ne mu mangai oh nyana fende do bismillah ame changane nyana nyota al ni sana na bango shi anti tayaro la ko okay ala kame sama ina ne muga ane worna ambal make do ko lalar bo ulfi hala dona ansara ere kono ko nu ye muso furuima ni muso ye de muso wolo kibo o sege uma umuro de muso do dawda fe esaba la ble ko ulu ansar to yalma ulu fisika do o la dai kono wa nu ye muso furuima ni muso ye muso mani wolo be ibo muso mani se ko mo ko e pi ba fina depuis furu dondo awa amina de muso furuima na ye muso mani soro iba se ga amare bembi keo kan yalma wol ansar to uluka dongo walma baki to bon yoro bena sigida cogoya de do siga to la do silamɛya nana mɔgɔw ka laadaw de sɔrɔ u bolo Allahu akbar alors silamɛya nalen fana alakira sallallahu alaihi wasallam salim a ma mɔgɔ si ka laada b'i bolo ayi makɛ a ye laadaw de lajɛ min ti bɛn ala ma olu ka falen Allahu akbar mais a tɔ min bi mɔgɔw bolo n'o ti ala gasima ko ye a y'o to mɔgɔw bolo Allahu akbar kumana yɔrɔ bɛɛ n'a laada don ansaruya ti sin ka na ni laada tiɲɛni ye ansaruya bɛna ni labɛn de ye an bɛ bɔ a kɔnɔ hakili la cogo ti ye u bɛ bɔ cogo ɲini a kɔnɔ sabu ka da ka sariya ye furu min haramu o dɔ don i n'a fɔ ne bɛ taa aw ka so ka taa e dɔgɔmuso ɲini o b'o di ne ma e fa fana bɛna ne dɔgɔmuso ɲini ka taa d'e ma an b'a wele ko fale fale ye haramu ye sariya la mais fale ɲuman bɛ yen ne y'i dɔgɔmuso ɲini n b'a furu nafolo sara k'a furu komi ala y'a fɔ cogo min na e yɛrɛ nana ne ta ɲini i b'a a furu nafolo sara k'a furu komi ala y'a fɔ cogo min na e ta bilalen n'i ta ma ɲɛ n'i y'o furu sa o ti foyi tiɲɛ ne ta la parce que an ye furu nafolo di ɔ mais fale la ni e ka furu sara fale la ne yɛrɛ ta bi sa sariya y'o furu haramu ni o man jan an b'an den d'i ma nka n'a ye denmuso sɔrɔ o bɛ d'an yɛrɛ ma an b'o furu dɛ kuma ye nin de ye o fɛn ɲuman tɛ nka a b'a bolo bɔcogo dɔn a la a b'a bolo bɔcogo dɔn a la ala sago sago ala k'i sara ɲininkali min ka ani wolonfilanan ko olu ka misiri sigiɲɔgɔn du ninnu ko dɔw b'u ban ka taa seli misiri la k'u bɛ seli mikoro mankan fɛ sabula u ka du ni misiri ka surun ɲɔgɔn na ko yalima u bɛ bɛn walima a ti bɛn bon ka seli mikoro mankan fɛ ni dɔrɔra tɛ sariya ma o daga mɔgɔ ye i ka taa don i balimaw cɛ la a ka ɲɔgɔn ye o de ɲininen don ni dɔrɔra tɛ mikoro ko ninnu ye kɔsayina ko de ye alors kira y'a fɔ dɔ ye sɔlɔ silam a ko kira ma ko ale yɔrɔ ka jan misiri la fiye dɔ don a ko ne fiye ne don ne ni misiri ka jan yala n bɛ se ka seli n ka so wa kira ko ɔhɔ i bɛ se ka seli i ka so kira ko a ma ko hakɛ to ko i bɛ misiri wele k'a mɛn wa a ko ɔhɔ kira ko na misiri la n'i bɛ misiri wele k'a kɔni mɛn na misiri la o tuma na n bɛ seli mikoro kan fɛ n'i ye nin hadisa in lajɛ k'o lajɛ u tɛ kelen ye dɔɔnin ni dɔrɔra wɛrɛ tɛ ni dɔrɔra wɛrɛ tɛ i kana seli misiri la o de ka ɲi ala sago sago ala k'i sara ɲininkali min ka ani seginna an balimakɛ dɔ ko muso saba de b'ale kun muso kelen bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la o nege bɔra ale la pere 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 nka jɔnwala muso in ma foyi k'ale la mais vraiment a nege yɛrɛ bɔra ale la hali ka suna ni farida o nege tɛ ale la ka ɲɛsin muso in ma nka a ma foyi k'ale la a ka fɔ la yalima ko o bɛ se ka cogo di oui bon o bɛ kɛ o
o bi kɛ o bi kɛ furu la o bi kɛ mais n'o kɛra a ka diinɛ de b'o bɔ yen mɔgɔ ka diinɛ o bi mudara kɛ mudara de ye ne kan de e yɛrɛ ma nka n b'i kɔrɔta ka sɔrɔ i yɛrɛ ko tɛ silamɛya b'an bila o de la silamɛya bɛ min ɲini cɛ in fɛ hali n'a nege t'a la diinɛ kama a k'a nege don a la ale muso don a mɛnna a bolo a kana sɔn a ka bɔ bilen mais sariya la furusa sariya dɔ bɛ yen ni furuɲɔgɔn nege bɔra ɲɔgɔn na sariya bɛ yen ka furu dabila cɛ nege bɔra muso la kun foyi t'a la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tɛ nin cɛ in fɛ bilen fiyewu sariya b'i bolo i ka bɔ yama yɔrɔ don o bɛ furu sa nka sariya min b'a la n'i ko i bɛ bɔ cɛ ye min don i la i b'o segin i cɛ ma k'a fɔ furu ye san 40 kɛ furu san 60 kɔfɛ n'i ko i bɛ bɔ muso ko a bɛ bɔ cɛ ye min kɛ k'i furu i b'a segin a ma ka taa sariya c'est-à-dire sariya ti maa tɔɲɔ sariya ti maa tɔɲɔ nege bɔ nana muso ko a tɛ cɛ fɛ bilen c'est-à-dire a nege t'a la bilen sariya bɛ sira d'a ma ka bɔ ni cɛ fana ko a tiɲɛna muso in ma foyi kɛ ne na walima a jogo de don a nege bɔra n'a yɛrɛ de a kɛra sababu o sababu ye ni t'a fɛ bilen sariya k'i kɔlɔsi kana tɔɲɔ tɛ i ka silamɛya bi ban mɔgɔ tɔɲɔli la i bɛ taa jahanama kɔnɔ kana mɔgɔ tɔɲɔ n'a nege bɔr'i la ka se o degré la sariya b'a fɔ ko a bila bonya kɔnɔ karama kɔnɔ mais a ti ɲɔgɔn lebu an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a n'a muso kɛlɛla mɔgɔw nana ɲininka a ko a ma kanu k'a furu ɲɔgɔn gundo fɔ maa ye kɛlɛ in ma ɲɛ furu sara u nana ɲininka ko a kun ye mun kɛ de ye a ko ne muso tɛ bilen n di walimɔgɔ kɔrɔ fɔ n ka so mais n'anw bi bɔ quartier bɛɛ bɛ bɔ a kalama fɔlɔ i b'i muso lebu de a bɛɛ ta nin jogojugu in de b'a la i yɛrɛ muso i denw ba i b'o de jira diɲɛ na fɔlɔ ka sɔrɔ k'a dabila hɔrɔn ti muso bila ten n b'a fɔ an balimakɛ ye a bɛ kɛ ko ye mɔgɔ bɛ nege bɔ mɔgɔ la o bɛ kɛ yɛrɛ a bɛ na guwazan sira fɛ a bɛ na an ka farafin siraw fɛ k'o ka ca mais n'a kɛra a bɛ ɲini silamɛ de fɛ ko i k'i tin di silamɛya kan n'a bɛ f'o ma layidu dafali déjà i nana n'a ye ko i b'a fɛ ka ban to o fɛ yen kɔnɔ sa sitani min y'i banna o kɛlɛ a mara ten a ka hɔrɔnya kɔnɔ mais n'i yɛrɛ y'a ye n tɛ se k'a mara ten n bɛna tɔɲɔ a labila furusa man di ala ye mais a bɛ laban o la o ka fisa tɔɲɔli ye ala sago sago ala k'i sara ajara ɲininkali 21 ko yalima a bɛ daga mɔgɔ ka seli ni sanu ye a bakilama walima a ɲamina baki la que ce soit a baki gɛrɛ walima ka sanu dɔ don baki la k'o dilan k'o don sanu cɛ bolo la ni seli bɛ bɛn n'a ye ayi kana sanu d'i bolo la n'i ye sanu duloki yɛrɛ sɔrɔ a don i kan na a don i kan na i ka seli a tɛ seli ka sira foyi kan sanu cɛ la o tɛ seli ka sira kan mais alakira y'a ɲini sallallahu alaihi wasallam i silamɛya ka ko ya silamɛya bɛ baara kɛ fɛn dɔw de kɔnɔ f'o de ka faamu sanu cɛ bolo la n ko a tun bɛ kira yɛrɛ bolo la sallallahu alaihi wasallam sanu tun bɛ kira yɛrɛ bolo la o kira ye bagi dilan ka sanu k'a la
k'a cɛ ɲɛ ka la ilaha illallah sɛbɛn a kan a b'a bolo la mun nana kɛ a y'a ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen olu taara si kɛ ko minnu tun bɛ sigi ka gɛrɛ a la olu ma sɔrɔ min kɛ o caman ma ye kira ko mun don ko karisa cɛsirilen bɛ ko fɔ a ka sanu bagilama in sɔrɔ kira ko wa ne n ta bɔ wa haramunen don cɛ ka sanu masiri kɛ munna fandanw kana ɲɛguwan munna fandanw kana tɔɔrɔ ko a ye sanu masiri to musow bolo mɛ anw cɛw ka ban la n'a yera aw karamɔgɔ bolo la a kana fɔ ko a bɛ taa ladege n'o kɛra sɛbɛn minnu ye olu b'a kɛ se tɛ minnu ye olu n'u bolo dogo o tuma na a y'a dabila pewu sanuko kɛra tan de ta t'i n'a fɔ sanu yɛrɛ ye maada dɔ ye ko a ka ko ala ye cɛ bolo la walima nɔgɔ de don walima fɛn wɛrɛ don nɔ ko aw cɛw ka jɛn sanu kɔ a se tɛ cɛ bɛɛ ye silamɛya kana na nege b'u la kuma y'i kɔrɔ nin o la sanu bɛ cɛ bolo la o t'i seli tiɲɛ nka i ye kira sɔsɔ dɛ ni sanu yer'i ka bagi kɔni na kira ko an k'a to yen i ma sɔn kɔni n'o tɛ a t'i ka diinɛ ka foyi kan i ma sɔn ko ala k'i sara ɲininkali bi sabanan ko yalima a b'i daga mɔgɔ ye ka kɛ silamɛ ye wa ka sɔrɔ i ma kalimatu shahada fɔ i ma bayi a fɔ k'a ye nin fɔ ka da mun kan ko minnu yɛrɛ bɛ kulo la don o don ko kalimatu shahada de ye silamɛya dɔnka ye ko yalima k'olu ye kalimatu shahada kɛ jɔnni bolo k'o ka seere n'i ye janko baya mɔgɔ bɛ se ka kɛ silamɛ ye ka sɔrɔ i ma nin fila si kelen minɛ mɔgɔ bolo wa. bɔn an bɛ min fɔ a ye ala jɛnen bɛ la yukallifullahu nafsan illa wusaha ala t'i ni bila foyi la a tɛ se min na mɔgɔ tɛ min dɔn i t'a dɔn mɛ kalimatu shahada anw b'a ye cogo min na an y'a gosi k'a fara fɛn dɔ de kan ko n'i fa ye silamɛ ye dɔrɔn n'i wolola ko i yɛrɛ kɛra silamɛ ye an ka bɛnkanba de ye nin ko silamɛ denw don anw b'a ye cogo min na silamɛya ti tiɲɛ ta tiɲɛ tɛ nabilayi nu n de kafirilama ma sa wa silamɛya bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye i fa la cogo di anw bolo n'an kɔrɔbayara n'an ye ko faamu kalimatu shahada kan ka d'an ma k'a ŋaniya yɛrɛ siri minnu b'o o dama kan k'a ŋaniya yɛrɛ siri munna hasan ni huseni bangena kira laban de fɛ a n'a dɔgɔkɛ ali ibn abi talib minnu ye silamɛya sinsin kira de ye silamɛ fɔlɔ ye sidina ali ni kira muso khadija dan b'o kan kuma tɔ nana kɛnɛma tɔw sɔrɔla ka don a la a bɛ faamu tɔw sɔrɔla ka don a la kuma nalen kɛnɛ kan an bɛ hakɛto dafɛlen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ ni laseli tɔ aw bɛna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun y'an ye don ɲuman ka bɛn sɛtanburu kalo tile 18 ma san 2024 mawuludu dɔgɔkun kɔnɔ kɛnɛ min bɛ sigi ɲininkali ani jaabi kun kan o kɛnɛ sanuma o de kun ye nin ye min bɛ ɲɛnamaya an ka mali ho conseil islamique ɲɛmɔgɔba fɛ a se yedi sharifu usman madan haidara an bɛ ala deli duwawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ ala k'u minɛ jaabi minnu dira ala ka tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye ala k'a ɲɛmɛ karamɔgɔ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn nin waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ka duwawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allahumma salli ala
على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلموا كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي